An balimaw ani ɲantuma bi kibaru min b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko donsow ka jɛkuluba min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ fɔ o ma ko association nationale des chasseurs agréés du Mali. Alors olu ka ɲɛmaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko walejugu minnu bɛ ka kɛ jamana camancɛ yanfan ninnu fɛ, ayiwa ni olu fanba kɔni talen don k'a kun da donsow kun k'a fɔ k'olu kɔni de nɔ bɛ ayiwa nin walejugu ninnu na. Ayiwa donsow ka nin jɛkuluba in ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu b'a jira jama bɛɛ la k'a fɔ ko donso foyi sen tɛ ayiwa nin walejugu ninnu na. Ayiwa ninnu ka jate la donso mɔgɔ minnu bɛ ka nin wale ninnu kɛ olu yɛrɛ ye ayiwa maajugu dɔw de ye, ayiwa ni olu yɛrɛ tɛ jamana yɛrɛ ka ɲɛta fɛ fiyewu, ayi n'olu kɛn bɛ ka to ka donso fini don ka taa walejugu ninnu kɛ. Ayiwa donsow ka ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ marifa minnu bɛ ta ka walejugu ninnu kɛ nin camancɛya jugu ninnu na, ayiwa ko o marifa ninnu yɛrɛ ye kɛlɛkɛ marifaw de ye, sɔrɔdasiw yɛrɛ ka marifaw ɲɔgɔnnaw de b'u bolo. Ayiwa ko n'i y'o dun lajɛ o tɛ se ka kɛ ayiwa Mali donso foyi bolo ko k'a d'a kan ayiwa bamanan marifa de bɛ ayiwa donsow bolo k'u ka ayiwa baaraw kɛ. O tɛmɛnen kɔ an b'a jira la k'a fɔ ko sanfɛ kalanso min b'an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'o ma ko faculté des sciences économiques et de gestion ni bɛɛ b'ale dɔn FSEG la, ayiwa an b'a jira la k'a fɔ ko gɛlɛya dɔw bɛ nin yɔrɔ in na an bɛ yɔrɔ min na sisan. Ayiwa école karamɔgɔ minnu bɛ nin yɔrɔ in na olu y'a jira k'a fɔ ko kalan yɛrɛ bɛ waati min na sisan, a bɛ waati la ekɔlidenw kan ka kɛ kilasi fitinin fitininw kɔnɔ cogo min na u bɛ se ka ayiwa kalan yɛrɛ faamu ni a bɛ f'o ma ko TD. Ayiwa a jirala k'a fɔ ko waati in kɔnɔna na jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko FSEG yɛrɛ ayiwa ekɔliso kɔnɔna na min ye ekɔliden 18,000 ye u tɛ se ka kun o kɔnɔ. Ayiwa o de kɔni kɛra sababu ye yɔrɔ wɛrɛ taara ɲini u ye cogo min na u bɛ se ka don kilasi fitininw kɔnɔ cogoya min na. Nka o hukumu kɔnɔna na kɔni a jirala k'a fɔ ko gɛlɛya wɛrɛw sɔrɔ olu la ko k'a d'a kan yɔrɔ min taara ni o ye Lansana soba ye, u ye kɔni ayiwa gɛlɛyaw dɔw bɛ yen minnu bɛ tali kɛ yen nɔgɔw ko ale ni a kilasiw yɛrɛ ni olu man ca. Ayiwa ekɔli karamɔgɔw y'a jira k'a fɔ kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu yɛrɛ ka laɲini tun ye de cogo min na kilasi fitinin 100 tun bɛ se ka sɔrɔ, ayiwa ekɔliden ninnu bɛ se ka bila o kɔnɔ walasa u ka se ka kalan ninnu faamu. Nka n'i y'a ta k'a lajɛ olu yɛrɛ sera ka min sɔrɔ ekɔlidenw ye o ye 44 dɔrɔn de ye. Walasa k'u ka nisɔngoya jira nin ko ninnu na, ekɔli karamɔgɔw minnu bɛ ayiwa FSEG la u y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu tun ma sɔn ka don ayiwa kilasiw kɔnɔ janvier kalo tile 21 tɛmɛnen ko k'a d'a kan u caman tun nɔgɔlen don wa kalan kɔni a ɲuman tɛ se ka k'a kɔnɔ. Ayiwa nka u y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye k'u ka nisɔngoya jira nin ko in na kabini nin waati ninnu ma se olu tun y'a jira u ka ɲɛmaaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la rectorat la, ayiwa ko nin gɛlɛya ninnu kɔni bɛ yen nka ko n'a ta o ta ko ɲɛ kɔni foyi ma ta cogo min na olu bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna na. Ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la.